ma passer la rusulu parce que braque sur les escapes kayele melaka ay melaka jibele chama ka kimuri ko ala ale singuro ala tegero ala hakilila ala kuno take ala dale ko ala ba jabi la deni abidi mteche ya risa cheya mini yemi fola mu yebuna cheya mini yemi kela nonde jamana ni nyaka mini ngoni mblale kwa di IT siru nanta ka anjila ile kambi oche ema ene to asumunga oronto apone ga oronto adinguloro ko ne bre kuma ka ko muso jage ta ai se ka nyona ka muso yina wa musa ekpete anyana ne mi bolo yaro ne ke ngira lo ne na manga no da wori dimambe ekpete me ne ai mi ko kai le bi do beke ko sokono aya da lui na ka la tuna ka la tieka kana kai to ke kana ka ko jelika do re ka kan ila do nda ta kurula ne suba ka kurewa la segura beren ngoni place ana ko road la ne 98 sayale no ni na sene mabe no da ne ni ya lori tumanga ba subre manga ne balalo bolo kamu sayale no na sene ma ne madali po mako ya da kuruba wolu a komanda yala basi do travel to ko bomba na de nu ye jolo ko le trala ni afia be jigiro sayale na la sene ma ba kabana muri sale la ke be se ke nyɔgɔn sɔrɔ ya ke nyɔgɔn na kari non da tanango toli sagole seguli tigo bana jangon do ne ina iplate ani na faje ko sufuri ani na brasene witri kala sugoga ki kali loninga ki kali da loka me ni min do ma ke ngoro ni ma ki ko mo se nyam ko tilo iplate ni ne marija lala de ne abide balingwa na chena jiru ba ni tariri ni fole ye ko mina anyolo ba ko wari kele kele mali yan tunta tabila wo la ne ga tumra ye bulu ko ibo la ko wo ta ko sebe de ya ko ne ga tubu pero me wo lo kele no ko wot lai me mai ni ko bar kama ina ni fasori kama be ni ta do boyari me lala de ne tabele kini ni menjele ya ma ala ma fu da dia ko bangu ko ni ko ka ni horon yesi la wa mi ko ta si ko se mi horon blo ko ta ne bulu o waso de ali sini nge dalila le di Feli mo re ani pere kwasu ngunga ngetra ki pere grilo apagoro ko si nteka sugara apago ki bese ke kare o bonsi mari no da ko ne a long ki fatre fali kale de dulu madonna ni alam sa jeli kale di namo musa i joro yira ay tegere fola anyana ni joro e alhamdulillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد رفيع درجة ودود وكشف الأمة محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم أبي يفتلك أو بفه ماما مني بني كنك أبي يفتلك بفه على كما على كرا كما أبي يفتلك بفه جاني مسو أبي يفتلك بفه بيامه aw fo aw bolila aw ka so ka se yan o kosɔn an b'a fɔ anw tɛ taa kɛnɛ bɛ kan parce que an b'an yɛrɛ dɔn donc o kɔfɛ an bɛ yafa deli kɛ donsobaw fɛ n'o ye Isa Keyita an bɛ yafa deli k'a fɛ kɛrɛnkɛrɛn na o kɔfɛ Burama Sire mi yafa deli k'a fɛ ala kama ala kira kama maa min ye sogo faga k'i jansa o y'i ka mɔgɔba de ye an bɛ yafa deli kɛ donso fɛ ala kama ala kira kama an bɛ yafa deli k'u fɛ a bolo fila bɛ duguma an bɛ yafa deli k'u fɛ o kɔfɛ n kɔrɔkɛ ani terikɛ n'o ye Nkɔnifɔ Seguba ye n bɛ yafa deli kɛ Seguba fɛ n bɛ yafa deli kɛ Seguba fɛ ka yafa deli kɛ n kanubagaw fɛ n'o ye anw yɛrɛ dɔgɔninw minnu bɛ cité la yan a n'an baw bɔla ka na an lamɛn an bɛ yafa deli k'u fɛ an ye nin ko in dabɔ kulonkɛ de kama ne yɛrɛ jɛɲɔgɔnw ni fari fan dɔ n'o ye n ka alimɛtɛriw ye n bɛ yafa deli k'u fɛ Jeli Musa ta ye wari ye n b'o don n'Ala sɔnna hali n bɛ wari di ma Musa o de Ala sago i sago donc n b'aw bɛɛ fo mais ni Ala sɔnna ni Ala man ka jɔnya jira n na n bɛna kuma yiri dɔ kan bi mɔgɔ tɛ bɔ yan ka se so n'i ka hami ye n bɛna yiri dɔ de fɔ aw ye maa maa dira Ala kama a ta n tɛ Ala ye ta kira ye n bɛ dɔnni d'i ma n'i y'a d'i ma n'i taara kɛ i bɛ Ala jɔyɔrɔ ye bɛ Sefu Sidibe fo
Siribe o de ye seli kɛnɛ kan n bɛ yafa deli k'a fɛ n bɛ yafa deli kɛ Isufu Siribe fɛ président bi yan n'o ye Basidi Hayidara ye a n'a ka vice président ni club den tɔw bɛɛ n bɛ yafa deli kɛ bɛɛ fɛ kuma ma ɲi mais n ti taa su in na n bɛ yiri dɔ fɔ yan su in na ni kuma ye sanu ye kumabaliya ye jama ye mais n bɛ fɛn dɔ fɔ a ye su in na o sini a b'o kɛ a bɛ Ala jɔyɔrɔ ye o de Ala sɔrɔ an sɔrɔ. Merci. Mañana. Comme jama silamɛ fo O y'a mɛn. aw bɛ hakɛ to Bɛɛ y'a mɛn. ne ye polisi Seydou de ye Ahan. Bɛrɛkɔ Seydou O ye tiɲɛ. bɛɛ ni dɔnfɔli de don diɲɛ kɔnɔ ni ne binnen don a kan Ala kana n se a la mais n bɛna min fɔ aw ye Kɛrɛfɛmɔgɔw a ye kuma dabila. a ye kuma dabila Kɛrɛfɛmɔgɔw a ye kuma dabila. Jariya Koni A ye kolajuguya dabila a ye sabali. Côte d'Ivoire kɛlɛ daminɛlen Jariya Koni a y'a wele aw k'a ɲininka A ye kolajuguya dabila o bɛ bɛn a ma. ne tɛ bin mɔgɔ kan dɛ n'i ye kan tanan dɔn i ye wara faga ou bien i bɔr'i sago la mais ne Bɛrɛkɔ Seydou bɛ kɛnɛ kan ni n kɔni fɔla ye fɛn f'i kun i ma min dɔn i ko k'i kolen don dɛ Seydou a ka ɲi ten i dansogo a ka i ɲi. ko k'i kolen don I dansogo mais ne tɛ fɛn f'i ye dɛ mɔgɔw jama k'an lajɛ Seydou i dansogo a ka ɲi. n tɛ fɛn fɔ dɛ Kuma ka ɲi i dansogo a ka ɲi. ne bɛ donsoya de kɔ san nɛnɛ ni kɔntɔlɔ min fɔra an bɛ t'o de kɔ ni ne bɛ kɛnɛ kan i ma fɔli min dɔn n'i y'a dɔn kɛ walayi su t'i kɔnɔ ya hara wasolo sigilen don kɔrɔtɛ min kan a bɛ ne kun yan Seydou i dansogo. dawulen kɔrɔtɛ bɛ ne kun yan I dansogo Musa. n tɛ n dogo mɔgɔ la dɛ ayi t'i ko yiri la n'a ka di ye taa i ko diɲɛ yiri bɛɛ la min ka y'a tigɛ kɔrɔtɛ la Seydou micro di i ka jelikɛ ma a b'a dafa. Micro di i ka an bɛ min fɔ aw ye cɛya tɛ ci kelen ye ko ne ye san 7 de kɛ san 7 n bɛ minista bolo ne médaillé don siɲɛ 7 Nations Unies bolo Nations Unies ye ne médaille siɲɛ 7 ne ye polisi de ye n filɛ nin ye 12e la n tɛ bi mɔgɔ kan dɛ mais n'i ye fɔli dɔ i ma deli ka i ma min nɔ k'o kɛ min ka y'a tigɛ kɔrɔtɛ la. Musa jeli Musa. Ala yɛrɛ se t'o la. Seydou micro di Musa ma ka tɔ dafa. Ala kuma ka ɲi ten. Sewa n'i ka ŋɔni tigɛ Larabi ko ten a ye 70,000 de f'i ye. Cɛ ni muso bɛɛ bɔlen Mbemba Arama de yɔrɔ k'a ye Mbemba Arama laturuden jansa kolo kelen 1000 a bɛ bɛn 70,000 ma a 70,000 filɛ nin dɛ. 20,000. I ye kuma dɔ fɔ a n'o terrain min d'i ma o ko tɛ. A na kuma minnu f'i ye o ko tɛ a ye jama sɔn yiri min na o ko tɛ
bɛ perewu dɔ yira i la lɔnni kɔnɔ lɔnni na taa yiri la i fa taara de o t'a yiri la i ba taara de o t'a yiri la o tɛ laturu yɛrɛ kɔnɔ ko suya y'ale larabi kɔnɔ mɛ k'a ye ka kuma daburuɲɛ kelen o jansa 10,000 ka di alimɛtɛri ma 4,000 ko ne k'o faamu.